Malama Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲankuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati de selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ professeur Ousmane Eric Jakite bi ye tɛnɛn ye septembre kalo tile 20 ka taa bila karidon na septembre kalo tile 26 Dolo Jate la Kawla kalo fɔlɔ tile 3 o dafala ka bɛn bi ma ka taa bila Kawla kalo fɔlɔ tile 9 na o wagati kibaruya de bɛna lase aw ma farafin kalo tile 13 ka taa bila farafin kalo tile 19 na doloba min nɔrɔ barikalen don ni wagati na n'o ye balansi mɔgɔw ka dolo ye Venus dolo o de an donna balansi mɔgɔw ka wagati la a b'a yira k'a fɔ ko samiya kalo sabanan banna sisan nɔ an ye Kawla kalo fɔlɔ daminɛ n'o ye balansi mɔgɔw ka wagati ni wagati in kɔnɔna na dolo min b'olu mara n'o ye zuhurati dolo ye ne an ko a ma ko sigilolo sigilolo ye o nɔrɔ de barikalen don ni mɔgɔ nasugu ninnu kan wa o nɔrɔ de barikalen don ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ni wagati in na dugumakolo kan a b'a yira k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn ni wagati in ma walima ni wagati ɲɔgɔnna dɔ la kelen ma k'olu ka adamadenya bɛ kɛ cogo di k'olu bɛna kɛ mɔgɔ sɛbɛbaw ye dugumakolo kan mɔgɔ minnu jɛɲɔgɔn bɛɛ bɛna jɛ k'a fɔ ko labɛn ka di karisa ye karisa labɛn ka d'a ye a saniyalen don baara nasugu min ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na o de bɛ tali kɛ masirimafɛn minɛnw olu feereli o ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na luxe beauté olu ka di ninnu na fo ka taa se musique ma ka se ka dɔnkilidalabaw bɛ se ka bɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na catiribɔlaw olu bɛ bɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na kosɛbɛ ni olu ka baara ye politiki baara ka di ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na fo ka taa se kiriko juju baw bɛ se ka bɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu fana na ka taa se journaliste minnu bɛ publicité kɛ telew ni arajow la o mɔgɔ olu bɛ se ka bɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na peinturekɛla baw bɛ se ka bɔ ninnu na fana fo ka taa se coiffure kungilannaw olu bɛ bɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na ani bololabaarakɛlaw olu bɛ se ka bɔ ninnu na bana nasugu minnu bɛ se ka ninnu sɛgɛn u ka ɲɛnamaya kɔnɔna na o bɛ tali kɛ RN dimi de kan RN ninnu kan k'u kɔlɔsi RN na o bɛ se ka u sɛgɛn u ka ɲɛnamaya kɔnɔna na olu ye dakanko ye an bɛ nin kunnafoni ninnu labɛn k'a di aw ma jamakulu tɔgɔ la bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i ka tɔmɔta tɔmɔ dɔgɔkun kibaru kɔnɔna na cogoya min na bari mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ mars kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma beliw ni sodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw beliw ni dɔgɔkun kɔnɔna na hakilisigi de bi aw ye nka fɛn bɛ tali kɛ sɔrɔ ta fanfɛla kan k'o sɔrɔ u ka suma ka ɲɛsin aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔna na nka aw ka hakili sigilen don aw bɛ fɛ ka fɛɛrɛ tigɛ ka se ka wasa sɔrɔ garisɛgɛ ko ta fanfɛ k'i b'a ye ko sumaya bɛ don o la a ka ca la dɔgɔkun wɛrɛ nataw kɔnɔna na aw bɛ se ka aw jigi da a sɔrɔ kan n'o tɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ a ka girin ka ɲɛsin aw ma sɔrɔko yɛrɛ ta fanfɛ nka kɛnɛya olu sinsinnen don hali farigan bɛ mɔgɔ minnu na olu ka farigan fiɲɛ bɛna bɔ nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ avril kalo tile 21 na ka na bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro garisɛgɛso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala adama ka so funteni kalo 2nan denw toro ni dɔgɔkun in kɔnɔna na bana min bɛ aw ka sira kan kamasɔrɔ a ka di aw ye aw ka wulikajɔw ka se ka tɛmɛ cogoya mun na aw bɛna gɛlɛya sɔrɔ olu la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa cikan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn lafaamuya bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ hɛrɛw kun kan ko gɛlɛya bɛ dibi bɛ aw ka sira kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a ka ca la layidukan bɛ aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ aw bɛ se ka ɲɔgɔn ye cogoya min na olu caman tɛna bɔ a sira ma i n'a fɔ aw b'a fɛ a ka kɛ cogoya min na ko gɛlɛya bɛ olu la nka kɛnɛya sira sinsinnen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka na bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux funteni kalo 3nan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Dawuda ka so Gémeaux ni dɔgɔkun kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ fariganw olu de ba aw kun kan ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw bɛ se aw ka hakili to aw yɛrɛ la kamasɔrɔ fariganw bɛna aw sɛgɛn ni dɔgɔkun kɔnɔna na fariganw kun dalen don aw kan o bɛna kɛ sababu ye ka se ka sumaya don aw ka ko la n'o tɛ dɔgɔkun in tɛ dɔgɔkun fagunnen ka ɲɛsin aw ma nka wulikajɔ a bɛ o ɲɛfɔ a b'o fɔ ka se aw ma yɔrɔjanfɛ kibaru olu barikalen don ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye
ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na kana bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a f'olu ma canceru samiya kalo fɔlɔ de mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Idrissa ka so canceru ni dɔgɔkun in kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko nɛgɛjurukan olu de barikalen do ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ yɔrɔ janfɛ kibaru olu barikalen do ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o bɛna kɛ sababu ye ka se ka wasa lase aw ma nka a ka gɛlɛ aw yɛrɛ kɛrɛfɛ aw ka se ka wasa sɔrɔ yen nɔ aw ka kibaru bɛɛ bi lajɛlen bi bɔ yɔrɔ janfɛ ni dɔgɔkun kɔnɔna na wa cikan bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma k'aw bɛ se k'aw jigi da olu ɲɛ sɔrɔli kan ko aw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ olu la nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juillet kalo tile 21 na ka na bila août kalo tile 22 la n'an b'a f'olu ma Lion denɲɔgɔnso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ibrahima ka so Lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ani yɛlɛdaw olu bɛ aw kun kan nin y'aw ka dɔgɔkun ye kamasɔrɔ a ka di aw ye aw ka wulikajɔw bɛ se ka kɛ cogoya min na laɲiniw bɛ se ka sabati cogoya min na ko o sira jɛlen do ka ɲɛsin aw ma k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw aw bɛ se k'aw jigi da garisɛgɛ balilenw kan kɛnɛya siraw sinsinnen do nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ août kalo tile 23 la ka na bila septembre kalo tile 22 la n'an b'a f'olu ma vierge dimiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Isa ka so samiya kalo 3nan denw vierge ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ani yɛlɛdaw olu kun dalen do aw kan kosɛbɛ kunkɔrɔtaw olu bɛ aw ye ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ kibaruya minnu ni aw bɛna olu sɔrɔ ni kibaruya ninnu bɛ se ka aw nafa don nataw kɔnɔna na kibaruyaw siraw olu jɛlen do ka ɲɛsin aw ma nka yɛrɛkɛliw olu fanga de ka ca ka tɛmɛ donta kan bɔta fanga ka ca ka tɛmɛ donta kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kɛnɛya siraw o sinsinnen do k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a f'olu ma balansiw furusodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Umaru ka so balansiw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw ni ko jigisigi walew olu de kun dalen do aw kan aw hakili sigilen do ni dɔgɔkun in kɔnɔna na jigiya siraw olu sinsinnen do ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wa aw ka baara kelen dɔ olu de baara kɔrɔlen kelen dɔw bɛ se ka nafa lase aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se aw kana saliya fiyewu kamasɔrɔ jigiya siraw olu barikalen do ka ɲɛsin aw ma ni ci bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ walima mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka ko kura kɛ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na ko nin y'aw ka ko kura wagati ye kamasɔrɔ a ka gɛlɛn aw bɛ taa jigi sɛmɛ mɔgɔ minnu na k'u ka se ka bɔ aw jigiya kɔrɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se aw ka wulikajɔw banba ka se ka nɛgɛjuru siraw fana banba aw bɛ se ka kibaruya dumanw sɔrɔ yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ cɛ nin y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a f'olu ma Scorpion dibiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Ayuba ka so Kawla kalo 2nan denw Scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka dɔgɔkun ye birisa ɲagami ye ka ɲɛsin aw ma kamasɔrɔ ɲɔgɔn lafaamuyabaliya aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ k'o kun dalen do aw kan a ka di aw ye ko mɔgɔw ka se ka aw lafaamuya cogoya min na ka se ka baara kɛ ni aw ka hakilinaw ye cogoya min na ko gɛlɛya bɛ don o la kosɛbɛ aw ni mɔgɔw ka ɲɔgɔn lafaamuya sira gɛlɛyalen do ka ɲɛsin aw ma ni aw bɛ se k'aw ka aw muɲu fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sela kamasɔrɔ aw b'a fɛ ka laɲiniw ka se ka tɛmɛ cogoya min na ni aw hakilina fɛ k'o de bɛ gɛlɛya ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kosɛbɛ ni aw bɛ se fo aw ka dusu bila k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 22 la n'an b'a f'olu ma Sagittaire siraso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Alaw tala ka so Sagittaire ni dɔgɔkun in kɔnɔna na bana min bɛ aw ka sira kan kamasɔrɔ aw ka wulikajɔw olu gɛlɛya bɛ se ka don olu la kosɛbɛ dibi bɛ aw ka sira kan wa ɲɔgɔn lafaamuya o bɛ gɛlɛya aw ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na aw ka ɲinifɛnw ko sɛbɛn minnu bɛ aw bolo ni aw b'a ɲinina ni aw bɛ se k'aw ka wagati wɛrɛw makɔnɔ a ɲinini na kamasɔrɔ aw bɛ se ka ko caman daminɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na nka aw tɛ jaabi foyi sɔrɔ a la yanni dɔgɔkun laban yɔrɔ cɛ aw k'aw dusu faga ni dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo dɔgɔkun laban yɔrɔ wagati garisɛgɛ siraw olu ka gɛlɛn fiɲɛ ka kalan ka ɲɛsin aw ma ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ décembre kalo tile 23 la ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a f'olu ma Capricorne masasodenw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala masa Solomana ka so Capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasaw ni kunkɔrɔtaw aw bɛ se ka olu sɔrɔ yɔrɔ jan fɛ kamasɔrɔ telefɔni siraw ani cikan siraw olu de barikalen do ka ɲɛsin aw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔna na
wa aw fɛlen do fana ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni aw bɛ se k'aw ka wuli ka jɔ ani aw fanga ka se ka wuli ka jɔ ka cɛsiri ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasa caman bɛ yen nɔ ko aw bɛ se ka olu sɔrɔ kibaruya siraw olu jɛlen do ka ɲɛsin aw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ janfɛ kibaru wa juru bɛ aw ni mɔgɔ minnu ni ɲɔgɔn cɛ k'a daminɛ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la k'aw bɛ se ka aw jigi da olu sɔrɔli kan nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ janvier kalo tile 21 na ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau jigiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Badara Ali ka so fo nɛnɛ kalo 2nan denw verseau ni dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilisigiw bɛ aw ye sira caman fɛ kamasɔrɔ ni y'a ye aw ye gɛlɛya sɔrɔ ni dɔgɔkun kɔnɔna na fo n'o sababu bɔra aw yɛrɛ la n'o tɛ ni dɔgɔkun tɛ dɔgɔkun giriman ye ka ɲɛsin aw ma hakilisigiw ani fariganw bɛ mɔgɔ minnu na olu ka farigan fiɲɛ bɛ se ka bɔ ni ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 na ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw mɔgɔ minnu bɔgɔtala Nuhu ka so poisson ni dɔgɔkun in kɔnɔna na hakilinaw olu de bɛ aw kun ka hakilina jugu hakilina minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw yɛrɛ bila fili la fo aw ka sira kelen de ta ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ ni aw ko ko aw bɛ se k'a bɛɛ kɛ aw yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye k'a bɛɛ tiɲɛ fɛn dɔw bɛ yen nɔ fo aw k'o to yen nɔ aw bɛna ko caman hakilina caman bɛ aw la nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nka a hakilina ninnu a si tɛna se ka sabati kamasɔrɔ fo aw ka hakilina kelen de ta ka se ka baara kɛ ni o ye aw yɛrɛ de bɛna kɛ aw yɛrɛ ma jugu ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na n'o tɛ dɔgɔkun fagunnen tɛ ka ɲɛsin aw ma nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba nin de tun ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ka aw ladɔnniya ni wagati in kɔnɔna na an bɛ kawla kalo fɔlɔ wagati la n'o ye balansi mɔgɔw ka wagati ye a b'a yira k'a fɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ an b'a hakili to wagati min na wagati kunkurunin 2 don mardi don k'a daminɛ 7h 8h olu furancɛ la i b'a dɔn gɛlɛya bɛ yen nɔ bɛɛ lajɛlen kan k'i hakili to i yɛrɛ la sababu juguw yɛrɛ kɛ wagati ye ka bɛn nin wagati ma accident bɛ se ka mɔgɔw sɔrɔ kasaraw bɛ se ka mɔgɔw sɔrɔ nin wagati in kɔnɔna na 7h 8h donc a wagati filanan o de bɛ tali kɛ 14h 15h wagati kan nin wagati in kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen kan k'i hakili to i yɛrɛ la kosɛbɛ kosɛbɛ kamasɔrɔ gɛlɛya bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ nin wagati in kɔnɔna na ne de bɛ dan sigi aw ka dɔgɔkun kibaru la mais n tɛ bɔ fiyewu ni ma karamɔgɔkɛ ni mɔkɛ fo karamɔgɔ Mamadu Dawu Dolo karamɔgɔ do Kucala a ka foli bɛ kɛnɛ kɔnɔ nin wagati in na an ka foli bɛ Kucala k'a bɛɛ lajɛlen ye a kelen tɔgɔ la an bɛ a fɔ o la a k'an bɛɛ dɔgɔkun wɛrɛ Ala ka dɔgɔkun diya ne ni aw bɛɛ lajɛlen na.